sura no be Qur'an ko suratul yasin suratul yasin ka adito flani me dalu duma ukana nashi ni na nashi tala de ay nashi tala 7 dala ni ka kala ni kala bi bougie de wolo bla ni bougie be kala chien jul adito flani ma fa ngo bougie de wolo bla yasi e chien kelen doron di yashi suratul yasin chien kelen piu iba kala chien kelen piu nga sien kele bi kala jogo jumeda mini diko la sta Qur'ana kele da kana dia mi Qur'ana jemai ay aka telephone laben aka enregistrement blala ay sule bina dalu dawma suina nashite 70 moru ayake emimbe no moriya gelele du ibulu piu emimbe sugu gelele du ibulu piu emimbe ka barakelo gelele do magodo de bilay senda ka nyesoro atule do ay lame ay allabe akake voilà mina sega ka sisan taboté voilà o kone tien de ay grand taboté de o de be réseau sabati am 21 kr de la 21000 kr o ka dokon ay grand taboté aka keribla ne bina dalu de dawma sisa dalu mimbe ni nana moru yorola karamo ke ha aka na ki kono ko o bi ketinde Ivo nam Qur'an nya kuma ba do takana dia nyeti ndimisanga ni bina explication di ni kuma ba zoro vena kai ente yasi era durusile do venga ni kuma ba di o de kai wala ay grand tabuti ani ayatul ibn yon sura 666 mina dalu di dawma Qur'an kono minu ba go Qur'an dalu kun wala nano Qur'an ni pay minu ba he Qur'an dalu kun nunu he wa fatando he ni tise ka ka tui atuledu mina dima ngramo o morde do tena ko ga kalama menewa ni ka kalama mena atuleb ni ka kalama mene bijan voilà atuleb ni ka kalama mene ay bla aristre mana ay partager bisuinay ma fo ka sagi fayda koroka de ka fayda kuradi ñinen san kono ni ya foloy mina fenkele kon fo awi outlo aw ñeba atule mina dallu min dawma na ya soro ne make nya deli alafi na soro ne make folo ka soro ka di awma ne ya ke ko fe alaka na mine wallahi ne bolo fle Qur'an ka na ya soro ne re ma dallu en ke folo ka soro ka di awma ne ya ke ata ko fe akana mine mina min fi billahi tallahi suratul yasin aw ma ka kalamene comme avec kalafa mba fo ka daka comme moru ça fait avec kalamene ko mena ba fa ni ma nyedo ni mako jora dawla la dawla je be ka don ko karsa be soro siraka wal ma fanga siraka parce que na fara dawla mako fe ko dawla e dro mako ka fa he karsa ko te sa mo dawla bi tugu fendo de la ya fa moi kata ni dawla ma tugu fena bi ka fato de yo mo mana fato la ko ta ku ka di mo ko yo aga dawla tugu de fena o fa ni la ka to o tanyu mai ya fam Umar est-ce que ta siro dinga daro dinga chema folo segen boro ka jande ta fe wala abdrat ya odum o maklen be fe wa abdrat fe ni tana abdrafi singu ya faidi tana abdrafi singen boro ka jan ale sigile chugumna yana nga dunu wala boro ka jan kana teme ya fede Mamadou Gwanya wala karamogo ebitaka nala sona ni dugu jera amina nyogon yame wala nyote atule kan fe ni mbla madini eri na de wati la koni moruni aywa aha nagare bisaka sagita bashi foshi tola yala ayo otoi na la sona ya le boyro ka jan chugumna atla kan isigi ko no konte sala shini ana nyogoy voilà ay grand tabuti atule bina do yoro mina sisan aka partager ko Qur'ane o ma fote dia ko Qur'ane ko nu aka suma wallahi o ma fote di al shinu ba billahi al shinin teru be ama akma yere discussion o e ko nyini nga ko jume nga teli ko bamanan dalu de ka teli bon e ko nyini nga ko Aisha
u bɛ ka bamanan dalu filɛ min ye u t'o fɛnɛ dɔn quoi i y'a faamu wa u bɛ ka bamanan dalu filɛ min ye u t'o dɔn u t'o dɔn voilà ni kuranɛ ka suma a ye bamanan dalu tigi dɔ yira Mali bɛɛ a bolisɔnna n'a kɔmɔtigi n'a jinɛtigi ko min ka nafolo a n'a ka se k'o bɛ mɔriw ta bɔ a t'a bɔ a kelen yira Mali bɛɛ a tɛ yen a bilahi Mali bɛɛ a tɛ yen farafina min ka wari ka ca bɛɛ ta ye farafina bɛɛ kafiri tɛ silamɛ don Nigéria ka don min ka wari bɛ farafina bɛɛ ta ɲɛ i y'a faamu kafiri tɛ dɛ silamɛ don histoire la diɲɛ kɔnɔ tɔw ka histoire ta i k'a ban maa min ka wari ka ca bɛɛ ta a ka nafolo ka ca bɛɛ ta ye silamɛ de don Kanku Musa ɔ n'i nana ni kuranɛ fɛnɛ ye ka tɔw ka histoire to yen Masa Solomani de bɛ na ani Zulukaranayini kafiriw tɛ dɛ ɔ n'u y'i nɛgɛ ko kafiriya de bɛ nafolo di maa ma ko k'i kɛ nafolotigiba ye kafiriw ka nafolotigiba mais anw bɛ silamɛya min na anw b'a dɔn i bɛ nafolo sɔrɔ o dama tɛ dɛ i bɛ cɛw dan bilahi f'i jugu bɛ na ka n'i deli atelier de filɛ ka f'i ye n bɛna d'i ma bilahi a kɛ talahi a kɛ atelier don kuranɛ dɔnni Ala y'a di ne ma Ala ko yu'til hikma liman yasha ni Ala bɛ kodɔn di maa ma maa min y'i ja u bɛ nin de don mɔgɔw kunkolo la kuranɛ kɔni kuranɛ mana o kama kuranɛ tɛ nin ye k'u bɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ne m'a fɔ ne ma kɛ nafolotigi m'a fɔ kabi Ala ka n da m'a fɔ n ko Ala wele nin ye Ala de bɛ nin k'a ye ne tɛ se ne yɛrɛ bɛ ka Ala de wele ko Ala ka n dahirimɛ di yan e fɛnɛ bɛ Ala de wele yanni nin don in cɛ min n'i k'a ye ne m'a f'i ye n ma deli k'a f'i ye n ma f'i ye n ko mɛ bilayi ne bɛ kuranɛ yɔrɔ dɔ n'i y'a kɛ i ɲɛ bɔ mɛ ne min fɛ i bɛ tɛmɛ ne na i ɲɛ bɔ mɛ ne min fɛ i bɛ tɛmɛ ne na bisimilahi rahmani rahim a y'a yɔrɔ ta a y'a hakili to a la minnu ko suratul yasinu fayida suratul yasinu na alam nasharaha min bɛ ne bolo a dɔ filɛ mɛ tiɲɛ yɛrɛ la n y'a kɛ ka da min na n b'o fɔ ani a jɔyɔrɔ ye min ye n b'o fɔ ne donna kaliwa la mɛ tiɲɛ yɛrɛ la a y'a sɔrɔ ne dusukun sɛgɛnna i y'a faamu ne ma se k'a kɛ ka se a da la n y'a kɛ dɛ mɛ ne ma se k'a kɛ ka se a da la a dan ye jumɛn ye n'i ye yasinu ta sisan n'i ko bisimilahi rahmani rahim ka yasiw kalan i bɛna se mubinu fɔlɔ ma mubinu fɔlɔ o ye yasi nimero 11 n'a ye i b'i jɔ o yɔrɔ la yen i bɛ alamina sara siɲɛ 70 kɛ mɛ ne ma se k'a kɛ dɛ ne ye 35 de kɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la a y'a sɔrɔ kaliwa digira n na kosɛbɛ i y'a faamu a y'a sɔrɔ n sɛgɛnna n sera niveau dɔ ma n ma se n da la sa nka a y'a sɔrɔ n sɛgɛnna ne tun b'a kɛ siɲɛ 35 a faamuna ne tun b'a kɛ 35 mɛ n bɛna min f'i ye a yɛrɛ kɛcogo ye min ye i b'a daminɛ bisimilahi rahmani rahim kana yasini kala kana se nimero 11 ma nimero 11 yasi mubini fɔlɔ nimero 10 yasi nimero 11 na i bɛ alamina sara siɲɛ 70 kɛ i bɛ segin i kɔ kana daminɛ yasinu na ka yasi kalan kana k'a kalan kana i bɛna se mubini fɔlɔ ma i tɛ jɔ i bilen dɛ i bɛ continuer i bɛna se mubini filanan ma o ye yasi nimero 16 ye i b'i jɔ 16 la ka alamina sara siɲɛ 70 kɛ ka segin i kɔfɛ ka taa yasi ta a daminɛ na i y'a faamu k'a kalan kana ka yasi kalan kana k'a kalan kana i bɛna se mubini fɔlɔ ma i tɛ jɔ yen i bɛna se filanan ma i tɛ jɔ yen i bɛna sabanan nɔfɛ ayiwa i bɛna se sabanan ma o bɛ yasi nimero 23 la i b'i jɔ yasi nimero 23 la i bɛ alamina saraha kalan siɲɛ 70 i bɛ segin ka taa yasi ta a daminɛ na kana se mubini fɔlɔ ma i bɛ tɛmɛ o la parce que i y'o kɛ kana se filanan ma i bɛ tɛmɛ o la kana se sabanan ma i bɛ tɛmɛ o la i bɛna sisan kana mubini 4nan nɔfɛ i bɛna mubini 4nan nɔfɛ n ko k'a kɛ k'a ye o don i bɛna mubini 4nan nɔfɛ mubinu 4nan o bɛ yasi aya 46 ma yasi aya 46 i b'i jɔ yen i bɛ alamina sara siɲɛ 70 kɛ ka tila ka segin ka taa yasi ta a daminɛ na kana tɛmɛ mubinu fɔlɔ la i tɛ jɔ yen bilen kana tɛmɛ filanan na i tɛ jɔ yen kana tɛmɛ sabanan na i tɛ jɔ yen kana tɛmɛ 4nan na i tɛ jɔ yen i b'i tilen ka taa i bɛ yasi kalan ka taa i bɛ yasi kalan ka taa i bɛ yasi kalan ka taa k'a kalan ka taa wala kana se mubinu 5nan ma o ye yasi aya 59 ye i b'i jɔ yen k'alamina saraha siɲɛ 70 kɛ
y'a fama ka tila ka segin ka taa yaasi ta a daminɛ na k'a kalan ka na k'a kalan ka na ka tɛmɛ mubini fɔlɔ la ka tɛmɛ filanan na ka tɛmɛ sabanan na ka na tɛmɛ naaninan na ka tɛmɛ duurunan na ka na mubini wɔɔrɔnan nɔfɛ o filɛ o ye yaasi aya 68 ye i bɛ segin sisan ka taa ta daminɛ na ka sɔrɔ ka yaasi kalan ka na ka tɛmɛ mubini fɔlɔ la ka na filanan na ka na sabanan na ka na naaninan na ka na duurunan na ka na wɔɔrɔnan na ka na jɔ mubini 7nan na o bɛ bɛn yaasi aya 76 ma i bɛ segin ka taa i kɔfɛ ka taa yaasi bɛɛ kalan siɲɛ kelen a filɛ n bɛna segin a kan nin ye a kalancogo de fɔlen ye mais i ko n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka dolo mɛnna a la kun Shamsul Biladi Shamsul Biladi a y'a lamɛn n'i bɛ fɛ ka cɛw dan Shamsul Biladi n'i bɛ fɛ bilahi diɲɛ jɔyɔrɔ diɲɛ dawula diɲɛ karama kuranɛ k'a d'i ma k'a sɔrɔ i ma ala kota kɛ i bɛ bougie den 7 san e bɛna fɔ a bougie qualité jumɛn n'i ye bougie qualité o qualité sɔrɔ ala an ka bougie tan min bɛ bitigi la a san bougie de don n ko bougie de don min bɛ bitigi la sini ka bougie dɛ bougie de don bougie ye min ye ni bougie t'e bolo futinɛ da ɲini e bɛ futinɛ est ce que bɛnkɛ bɛ sunɔgɔ de la e ka ne tun ye fitinɛ da bila e ka ne ka lin kɛrɛfɛla la tan n'i y'a ye dawolo la ne ka fitinɛ da tun bɛ yen dɔw t'a dɔn quoi n bɛ fɛ k'a yira o la de walima i ka baara ɲini ka taa n'a b'a dɔn wala dilan dugumana in lajɛ ten voilà mais i ye fɔcogo min fɔli o bɛ kɛ mun kan karamɔgɔkɛ n ko de y'a kalancogo ye o de ye mubini 7 ye bougie in ta ye komi n y'a numéro de yira o la fɔlɔ n bɛna explication de d'u ma sisan fitinɛ da tɛ yen ne dun y'a bila so kɔnɔ yen ou bien a bɛ armoire in kɛrɛfɛ n'a kɔni tɛ a bɛ n ka so kɔnɔ n nana ne fitinɛ da yɛrɛ n ko n bɛna yira Dumuyalakaw la parce que dɔw t'a dɔn quoi t'a ta ka na dɛ a ta ka na n k'a yira o la ala k'an bɛ sɔn o ma Ivo ko ka mɔgɔ ka fitinɛ minɛ fitinɛ da kɔfɛ lumière la lumière min nana o ye bougie de i y'a faamu bougie de nana bougie lanba ninnu nana ka ampoule ninnu na mais kabako bɛ bougie la ala deli la voilà nin de don Umaru a ka ɲi nana ye voilà Mamadu voilà nin de ye fitinɛ da ye Dumuyalakaw voilà nin de ye fitinɛ da ye i y'a mɛn fitinɛ da ko ka mɔgɔ ka fitinɛ minɛ nin de ye fitinɛ da ye sisan fɔlɔ mɔgɔw u bɛ situlu de yele ka situlu yelele ka finikolon su a la ka sɔrɔ ka situlu yelele kɛ nin kɔnɔ sisan n'u ye situlu yelele kɛ nin kɔnɔ walima n'u ma finikolon tɛ kɔɔrimugu gari kɔɔrimugu kɛlen gari ye u b'o su situlu in na sisan ka kunni bila ka jigin ka taamɔɲɔ pɛrɛn ka bila a la k'a minɛ i y'a faamu o la kunni bɛ jigin ta tuma bɛɛ a bɛ sama ka jigin dɔɔni a bɛ tulu in min ka lumière de bɔ o la n'i y'a dɔn ko a bɛna jeni ka ban u b'a kunni gosi yɔrɔnin min b'a la k'o bɔ a la k'a sama ka taa dɔɔni anw ta an tun ta kɛ Nescafé a ye Nescafé boîte ninnu o ye lanba ladege o pétrole b'o kɔnɔ o mais i y'a mɛn fitinɛ da yɔrɔ bamanankan la u b'a fɔ ko mɔgɔ ka fitinɛ minɛ k'i ka fitinɛ minɛ nin danya de bɛna ni bougie ye ni nin tɛ maa min bolo o de bɛna ni bougie ye mais ni nin bɛ maa min bolo bougie tɛna a ture don Mahamadu nin de ye fitinɛ da ye a yira o la ye o ɲɛ b'a la nin de ye fitinɛ da ye n bɛ ka dalilu min d'a ma nin danya de bɛna ni bougie ye o de bɛ fɔ ko ka yaasi mubini 7 ko i bɛ se ka adamaden ka kalan mɛnɛ n'a ye n bɛna kalan mɛnɛ cogo in de fɔ aw ye sisan Alahu ka an bɛɛ sɔn o ma ala kɛra kosɔn a ye bɛn a sigiya fɔlɔ Dumuyalaka bɛɛ m'a ye n'an bɛ tila n b'a yira o la ala k'an bɛɛ sɔn o ma ala kɛra kosɔn o la garde awɔ ni wallahi koko i ma fili dɛ i y'a ye a b'an fɛ yan koyi koko i ma fili dɛ dɔ wɛrɛ filɛ nin
nere ni nduru de be ne mamuso ka so kono ya ni nduru de be mamuso ka so kono nere ndale segu sitande nyi do de takana nimla gira fa ya fama ni nduru de be ne mamuso ka so kono ale kelenga so kono mamuso to tala de ale kelenta ya fama wala ko ko mamuso de ngardia aduru be ni do de taka mbolo kana ba mako zina wala ntale selikela alhamdulillah ngam malumu be kalaje malumu ame qur'ana yoro mina siza ibi hakato de nkaramo ko be kalaje ne mo ko karamo ko be kileo ni ko chamante kili mbale make ne balma musu youtube mo ko facebook mo ko ayakulu mada billahi tallahi ayatule bina dalu do dauma nyanyi ni fe ni kote ni idami ka mori mina billahi tallahi video indama kwa kake alakama ko ka nyima ko ka ke na fara alakama o wena fo sisa ha ma fi ka tabla fula de ai akake alakama ka ka ke chugula o de kodo ka ke chugula nyata hal na ya fi kana ne wa keme o ta sarabo ha ni de ya fo billahi ni de ya ke ngakal wala sisa mengwa ya soro ne sengena kalwala need sengena parce que nyebundo na bara menga ma dafara ya fama ngone masega asibi wolo vlana nyake bisa bandurula mbalma ke nebe ka ni video ne ka ni video yoro mina yoro mi la sesa a partir ta ikadi ka karamo ke ma walma doko ke mi damal na kala ne walma ka alma membe parce que karamo do fene di nyengui ibita ni ndu mo safa ai ni ndai mbe isa nda adobe ne bolo o so ngatelia nini ata indui nganda ataima nyengu ya kandu amaka telma fu ni talete ni tanyi o de bi chama mal mo fi doga alam na sharaha fa ko ga mo nu kana ko bla ko ga alam na ne ga faida chuma ko alam na sharaha chabi na mo va ko kawatu do bala bola ko ga teli billahi kana ga alam na sharaha boama chen na ne ya ka banga sabe ka sura ka tai zabe ka dama atara dora ka bara chena ay kalo sabade ka ma bara soro ngale na qur'ana na ayra de kilala ka ne wele ka foni ngo hango nge mafuike au te morudo au tudo nyengu ya memba karamo dola ne ma nyugo nay ya fama ngo e haglisigi na shite sebete nyaayira alala billahi ala sona ay bara soro ma ke ko moriya de bal atlala ka dan minge na kan wele parce que karamo ya java ko ne ka alam na sharaki ma flan tay nga sebe nga duma o ko dobu wulu mi nga telin tay o ta kala mo tene ka gindu indo ninta ayata alhamdulillah mo min be ni bi fe ala ka dalele ki garsegela magasin wolovla san wolovla iba jo karamo ke inu ko ne ta dalele tamele tani wa mais ma femme wallahi billahi ifo ninge san wolovla ngono ala bi magasin wolovla no ya ima mi ça fait mi na bi balo ala itimalo wallahi nango magasin mo do ka barata magasin san wolovla ala bi kuba wolovla ki wallahi akoba kilion kili mi joni kan nyena mayaye yasi mubin wolovla mina fi Mamadou yise kolosi ya fam yasi mubin wolovla mina fi san wolovla ala bi kuba wolovla ki mi ngala na ya fo chuko na mba fo ofo chuko ina ebi munge ebi seljita ne balmake ebi na fla seli erigme erigme nga no ema ete mori ete dore fonctionnaire ko walma to wa bolo barakela ina na kibina shu minu walma fenta ito to ni tisola ni bise qur'ana na kaba dimanche dunya do ito tay ka erike ko damele yelela o école métro ibo na ko ka bi shiya na ko wala chuga la gere bi ta la tablo ko roy awando ko de ala ka ambe so ma ala kira kosom wala sisa ivo mo me mago bala ko dayleli ka kai genetique storola san wolovla ala ka kaba ko doki kaba ko wolovla min kilin abi wasa abi ka dima wasa
kabako wolofla ni balimamuso yi kongo k'i ka nin d'u ma o b'a sɔrɔ o b'i bolo ni balimakɛ yi kongo k'i ka nin d'u ma o b'a sɔrɔ o b'i bolo ni misiri mɔgɔw yi kongo ko dɛbɛnw kɔrɔ la o b'a sɔrɔ i nana n'o kura ye k'a sɔrɔ haramu tɛ haramu tɛ n bɛna d'i ma n'i ma futinɛ da 7 sɔrɔ futinɛ da de ye nin n'i ma futinɛ da 7 sɔrɔ hali n'i ye futinɛ da 1 sɔrɔ i bɛ se k'o kɛ ka juru 7 bila a la nka n'i m'o sɔrɔ ne b'a f'i ye ko buji ɲini buji ne yɛrɛ y'a kɛ buji la parce que a y'a sɔrɔ ma taa nin ta an ka dugu la ka na fɔlɔ n mamuso ka so kɔnɔ ma taa nin ta ka na fɔlɔ ne yɛrɛ y'a kɛ buji la o kumana i bɛ se k'i ta kɛ buji la mɔriden buji den 7 ɲini dɛ i y'a faamu wa n'i ye den 7 sɔrɔ sisan i bɛ den 1 ɲini k'o bila kɛrɛfɛ o ye 8nan ye Mɔru b'a fɔli min kɛ ko mi si do mɔɔ na ko n b'a bɔ o y'o yɔrɔ ye o y'o yɔrɔ ye mais n ti tiɲɛnikɛla fɔ mɔgɔ ye min m'a da ɲɛ an k'o fɔ n'o tɛ buji den 1 bɛɛ kɔfɛ n'a a tigi y'i jaabi i bɛ tasuma don a ka nafolo o bɛna nkalon tigɛ kuran ye masi kɛ dɛ nin ye nin kɛ e m'a ye ni sugu ninnu jeni na ne bɛ n jɔ ka yɛlɛ yan bilayi talayi u bɛ tile ka nkalon da mɛriw ni fɛnw na u t'a kalama o commerçant client ninnu bɛ jaba min kɛ Mɔruw b'u jeni de i bɛ tasuma don a la k'i sigilen to i ka so nkalon na kuranɛ na buji den 1 mais a man ɲi parce que e bɛna taa i dimina nin kɔrɔ i bɛna taa nin ka magasin jeni o magasin jeni tɔ bɛ se ka magasin 10 magasin 20 jeni bon ni mi cogo dɔn i kɔ ti ɲɛ parce que n'i ko k'e b'a ka magasin jeni a ka magasin bɛ yɔrɔ min kɔnɔ n'e t'o dɔn n'i taara jenini kɛ n'a taara don dɔw ta la minnu ta y'u halala ye n ka cɛ i bɛ tɔɲɔni kɛ an b'o bɔ a la e tɛ fɛ i ka kala ka mɛnɛ wa i b'o n'i ye seliji ta i bɛ nafila jogo 2 seli e bɛ na ne ɲininka ko suran jumɛn ni jumɛn ne tɛ suran foyi f'i ye nka ne b'a f'i ye ko n'i bɛ se alamina sharaha la k'i k'o kala parce que alamina sharaha ni yaasi bɛna baara kɛ sisan alamina sharaha ni yaasi de bɛna baara kɛ sisan i bɛ mun kɛ mais ne yɛrɛ ye n ta kɛ cogo min na ala ni tiɲɛ bilahi o de filɛ ne ye n ta kɛ cogo min na nafila seli la n ye n jɔ min kɛ n ye kibaru fili n jɔlen alamina sharaha siɲɛ 70 kala ka ngunbere minɛ ka siɲɛ 7 kala ka wuli ka bɔ kunbere minɛ ka siɲɛ 7 kala ka taa n te turu ka siɲɛ 7 kala ka wuli ka zigi ka siɲɛ 7 kala ka segin ka n te turu ka siɲɛ 7 kala ka wuli ka n jɔ ka siɲɛ 70 kala ka tila ka ngunbere minɛ ka siɲɛ 7 kala ka wuli ka bɔ kunbere minɛ ka n jɔ ka siɲɛ 7 kala ka taa n te turu ka alamina sharaha siɲɛ 7 kala ka wuli ka n zigi ka alamina sharaha siɲɛ 7 kala ka tila ka n te turu ka alamina sharaha siɲɛ 7 kala ka wuli ka zigi ka tahiya kala ka salamu bila o bɛ taa bɛn alamina sharaha 210 ma 210 a y'o jate dɛ ok o faamuna n'i ye n zigi sisan i bɛ bisimila i bɛ kuranɛ ta k'a da i ɲɛ kɔrɔ bisimilahi rahmani rahim n'i y'o kalan sisan i bɛ yasin daminɛ n'i yaasi kalan i bɛna se mubinu fɔlɔ ma kɔlɔsi bo yen ayi yaasi filɛ a filɛ nin i y'a faamu i bɛ yaasi kalan i bɛna se mubinu fɔlɔ ma a ye nin ta a y'a ta sisan kɔni n bɛna a fɔ ni sumaya ni basigi ye a ka se k'a faamu a ka arisitiri hali n'a b'a da a ka mɔgɔ dɔw ma k'u k'a kɛ ni mɔgɔ min mago bɛ garisɛgɛ la i mago bɛ dawlɛ la i mago bɛ diɲɛ jɔyɔrɔ la i mago bɛ tɔgɔ la tɔgɔtigi minnu n'i ɲɛ b'u la u bɛ ka vi kɛ karamɔgɔkɛ ala bɛ jɔn dɔw sɔn ten nka bɛɛ tɛ sɔn ten i bɛ ko dɔ de kɛ ala b'i sɔn o tuma n'i mago b'o la nafila in zɛlilen kɔ i fɛ ta alamina sharaha la i bɛ mun kɛ i bɛ yaasi kalan ka n'a bila mubinu fɔlɔ ou bien yaasi nimoro 11 ma o yɔrɔnin bɛɛ o b'a sɔrɔ alimati b'i kɔrɔ walima birikɛti i bɛ buji den 1 tugu buji 7 min b'i kɔrɔ i bɛ 1 tugu k'o sigi i y'a faamu i bɛ 1 tugu k'o sigi i sigilen bɛ alamina sharaha wurudi siɲɛ 70 i bɛ segin kɔ ka taa yaasi ta daminɛ na k'a kalan ka na i bɛna se mubinu fɔlɔ ma i tɛ jɔ ye bilen dɛ parce que i y'o buji tugu kaban i y'a faamu i bɛna kalan ka na k'a kalan ka na k'a kalan ka na k'a kalan ka na ka na se mubinu 2nan ma o bɛ taa bɛn yaasi nimoro 16 ma i bɛ buji min dalen don a lamɛn dɛ i tɛ alimati kura ta k'o tugu dɛ i b'o de ta min tugulen don k'o n'u don la k'o mɛnɛ ka kura ta ka don mɛnɛ kɔrɔlen voilà hey a ye nin lamɛn bilayi dalilu don n'i ye kura ta k'a caron k'a daminɛ sisan o ye i n'a fɔ i ka kala kun dugana
i bɛna i wuli kura ye min mɛnɛnen don dɛ i bɛna mibuyini filanan in ta o buji den filanan in i bɛna o de tugu fɔlɔ la sisan k'o sigi o kɛrɛfɛ i bɛ segin i kɔ ka taa yaasi t'a daminɛ na ka yaasi k'a kalan ka na se mubuyini fɔlɔ ma i t'i jɔ ka na se filanan ma i t'i jɔ i bɛna se mubuyini sabanan ma i bɛ buji den kelen da buji sabanan i b'o ta k'o tugu filanan in na i ye buji filanan minɛ i b'o ta k'o tugu o la k'o fɛnɛ sigi k'i sigilen to yen ka alamina sara wurudi siɲɛ 70 buji kɔni tugu o tugu i bɛ alamina sara wurudi siɲɛ 70 i bɛ segin ka taa yaasi ta a daminɛ na ka mubini fɔlɔ tɛmɛ ka na filanan tɛmɛ ka sabanan tɛmɛ i bɛ na i y'a faamu mubini i bɛna mubini naani i y'a faamu mubini naani o bɛ taa bɛn yaasi nimero 40 ani 6 ma i sigilen o yɔrɔnin na ye i bɛ buji naani ta k'o tugu k'i sigi ka alamina sara wurudi siɲɛ 70 karamɔgɔkɛ ka tila ka taa yaasi ta a daminɛ na k'a kalan ka mubini fɔlɔ tɛmɛ ka filanan tɛmɛ ka sabanan tɛmɛ ka naaninan tɛmɛ i bɛ na i bɛ na se mubini 5 ma o bɛ taa bɛn yaasi nimero 59 ma i b'i sigilen to yen ka buji kelen ta buji 5 ta sisan k'o tugu naaninan in na k'o fɛnɛ sigi i y'o faamu wa n'i y'o sigi i bɛ mun kɛ sisan i bɛ alamina sara wurudi siɲɛ 70 i bɛ se k'i kɔ ka taa yaasi ta a daminɛ na yaasi siɲɛ 1 de don quoi mais siɲɛ 1 kalanko qualité min don segere de don i bɛ taa yaasi ta a daminɛ na sisan ka tɛmɛ mubini fɔlɔ kan ka tɛmɛ filanan kan ka tɛmɛ sabanan kan ka na tɛmɛ naaninan kan ka na tɛmɛ 5nan kan i bɛ n'i jɔ 6nan na o bɛ taa bɛn yaasi nimero 68 ma i bɛ buji kelen ta n'o ye buji 6nan ye k'o tugu 5nan na k'o fɛnɛ sigi u bɛ ka mɛnɛ u bɛɛ bɛ ka mɛnɛ i bɛ taa yaasi ta a daminɛ na sisan k'a kalan ka na tɛmɛ mubini fɔlɔ la ka na tɛmɛ filanan na ka tɛmɛ sabanan na ka tɛmɛ naaninan na ka tɛmɛ 5nan na ka tɛmɛ 6nan na i bɛna se mubini 7 ma a filɛ o bɛ taa bɛn yaasi aya 70 a nimero 70 ani 6nan ma i bɛ buji 7 ta sisan k'o tugu ka sɔrɔ ka taa yaasi ta a daminɛ na ka n'a bila fɔ a laban na wa ilahi turja'una i sigilen i ma se mubini 7nan ma n'i ye buji tugu dɔrɔn i bɛ alamina sara 70 de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa yaasi ta a daminɛ na sisan ka n'a bila laban na n'i nana bila laban na i kɛlen ka a bila laban na i bɛ alamina sara siɲɛ 70 kɛ i se ye dugawu min ye k'a kɛ ni sarakati se b'i ye a bɔ i n'a fɔ a sarakati ye jumɛn ye ne ye bagan faga wa ne ye bagan min faga sagajigi kanfin ye o de ye ne ka yaasi sarakati ani n ka alamina sara sarakati mais hali n'i ye sɛ sɔrɔ a faga hali n'i ye nɔnɔ sɔrɔ a bɔ o de ye e se ye mais ne kɔni da m'a la maa min ye sokɛ kɛ saraka ye ani maa min ye bakɔrɔni kɛ saraka ye ni saraka minɛna so bɛ yɛlɛ baga i y'a faamu mais k'a fɔ de ko fo ni ayi n ye saraka filanan min bɔ a la n b'o f'i ye bilahi n y'o bɔ kunna sini n taara furakɛlikɛla dɔ bɛ farafin furakɛlikɛla don banabaatɔ caman b'a fɛ yen banabaatɔ qualité dɔw n t'a fɔ o caman b'a fɛ yen n taara n se ye wari min ye n y'a bɔ k'a di ala b'a dɔn n y'a bɔ k'a di ni min ye dɛ maa minnu b'a fɔ n ye ko nin a fɔ ala ye ko ala ka nin kɛ n ye ala k'olu ka dugawu minɛ di yan ni n yɛrɛ ta nin saraka in ka teli kosɛbɛ walima ka tɛ jɔ dɔgɔtɔrɔso da la ka dɔ ka ordonnance minɛ k'a san nin bɛɛ ye sarakati ye bilahi talahi i b'o nin ye dalilu la dalilu dɔ ye yaasi ani alamina saraha la nin nasi t'a la sɛbɛn t'a la nin de ye k'a kɛ a bɛ kɛ et puis ka adamaden ka kalan minɛ n'a bɛ sugu min kɔnɔ a ka kɛ i n'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen a kɔ n'a bɛ service min na ala a banna n'a bɛ dugu min na o kelen don dalilu de filɛ nin ye
bina fɔ ko n ka segin a kan n tɛ segin nin kan bilen ni mago b'a la taa n ka YouTube kɔnɔ i ka taa télécharger mais i b'a kɛ mɔgɔ ye dun o ye kuma wɛrɛ ye o ye kuma wɛrɛ ye ne y'a di mɔgɔw ma de bɛɛ k'a k'i yɛrɛ bɛɛ k'a kɛ voilà nka o sa o ye kuma wɛrɛ ye n bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ sɔn a ma an bɛna kilisi kɔnɔ sisan an bɛ kuranɛ jɔ an bɛ kuranɛ jɔ yan an bɛna kilisi kɔnɔ mɔgɔ min mako bɛ nin na wa ayatollah ye segin a ka segin a kan ayi bilen Facebook groupe ayatollah n ka Facebook tɔgɔ y'o ye YouTube ayatollah numéro 1 o ye n ka YouTube tɔgɔ ye a ka ca ala fɛ n'i donna n ka YouTube la i bɛna dafalen sɔrɔ nin ye dalilu ye k'a d'i ma n'i ma futinɛ da sɔrɔ n'i ma futinɛ da sɔrɔ bɛɛ tɛ se futinɛ da la parce que k'a fɔ k'i bɛɛ bɛ juru 7 bila ɲɔgɔn na bɛɛ tɛ se a la n'i ma futinɛ da sɔrɔ bougie den 7 ɲini ne yɛrɛ ye n da kɛ bougie la ne yɛrɛ n da kɛ bougie la nka n dalen an ka dugu la n ye n mamuso ka futinɛ da dɔw ta ka na ala k'an bɛɛ sɔn a ma ala kira kosɔn nin de bɛ wele mɔriw ko mɔriw bɛ mɔgɔ ka futinɛ minɛ ni y'o de bon n'a fɔra mɔriw b'a minɛ a bɛ wahabiyaw tɔɔrɔ ala de b'a kɛ ala b'a kɛ karamɔgɔkɛ ne ko minnu filɛ baara la nin ye minnu filɛ baara la u filɛ jinɛya ni suɲɛniw ni namaraw la ne ko jɛni de y'u bila a la dɛ u b'a ko satana mais ala de ko k'ale ye maa fili k'ale ye maa kanda e b'o farabasiya cogo di voilà ko ɲuman ko jugu a kɛba ani min b'a dɛmɛ olu de don nka ala de ta ye ko ɲuman ni ko jugu ye n'i ye min kɛ a b'i sara o de la ala k'an bɛ sɔn a ma ala k'an bɛ sɔn a ma o la sisan an bɛ taa min na komi ɛri sera an di maa damadɔ ta fɔlɔ an ka sɔrɔ ka don kilisi damadɔ la ka dugawu kɛ ala k'an bɛ sɔn a ma ala ka hɛrɛ k'an ye kɔkɔ daminɛ kɔri baasi tɛ aw la ayi an tɛ tigɛ cɛ ŋana a suyɛnama a tɛ cɔ ye quoi i ko an di balima dɔ ta ale bɛ sanfɛ o a bilo Dunbiya ayatullahi jazakallah salamu alaikum awa anti bismillah ami ya rabbi vraiment il y a pas de chose déjà wala iga fo wala ajara ni wala alhamdulillah jara iga yoro fo ni ma numero to tira me ipana aflan